kunnafoni show jabanan la bago amuno ba on fleur dungo do malikona ni maliko ka foli belebele ba hambo ko yeji ndungu ko to osgi yorola kunnafoni mina bo se ka ma kono kuma be hani wakati bani o kene sele ama fa ko bela jelen ki bismillah nga kunnafoni blon ko nan be arabai jouer kalo clé mugani woro samba fla ani mugan fla kuna fana damne lamba damne ka fako tari borse ba do dira on ka fintigila mogoma ba ma ci wale ma hulu era kono ko ala tige biso ko mada jone na kata bingali ke fana ka ofi anga fintigila mogo dakarombe keren ne ala muruja ale koni be nara kaw ka maradala u bora isa oklala ku kunda sokolo kaw fe sokolo ale be jabali maradala mini bela jelen yara koni be siku kaw ka maradala fintigila mogo ulu sera ka sebe asoro ba machi wale maukani tugununu kelen na bela jelena uma daw mare uklala ko ukunda anga fintigila mogo dakarombe be sevare kaw fe keren ne ala ulu ka posila na be wele ko amadonu bukari mogo hu koni ala tike sakata kolo olu maula ka uyere ke olu moko dawye nganga fintigila moko holu ka segasegelu nuka momboli sinfe ukon sera ka donga fako ba machi wale mauru mi yere nu sera ka takari ubala jalena mi na ba fako tare kala sakala ka sebadi anga fintigila moko mani ba machi wale manuka alisa o kuna foni kelen konna na hanga fintigila mogo yere kon ka momoli sinfe seben do ho yere kon binani ba machi wale mogo nunu ko sogolo ka ofi wi ayda ka fasa ko seben ko yere kon Abidjan ko yere kon ka sebeni keren na lamba fu ka seben mi ma ko certificat de résidence ko o yere de kon yo o sebo ni ko kon borani ba machi wale mogo nunu ko mi na me nyin ngale ke ko ni ba machi wale mogo ko yali ma ubara Abidjan kana an ka fa ba kono ba alisa nantura jamana konona kuna funula amola donia ka foko de mara yoromi na be wele ko popuni yere ko tasuma fene duna ula tasuma yere kon dunia la ya yira ka fasa ko makele ale yere kon banana ko chen ale yere kon tunye lujurato ko kumne konana sale maseka ubulika boli jona ko ale banana ko senfe tasuma fala hu yere kon yukunda yoro inka jona wala sa ubiseka tasuma faka tuga mina ka boni yorena ya yira ka fasa ko makele hayara kon ma bana mashima bone anina ni chemi yere kon banana le kon nulu durato yukunda na igabule turika minu ya ira ka foka me yoro ni minasa no saka foko foite chenila akokele ministry misigileno muso de ani de ba kun kan kola no de madam wali je funa kulubali ale willa kase wala sahab sika ka de medo uma to go yamina kuna funi ne be jigina ye jamana kono na kuna funula anga ministry misigile no ko kan ko kumba kun kan ko na no de Abdoulaye Jopi fokata se je kuluba mi be jengono na be wele ko Nations Unies ma uluka secrétaire Jean-Pierre Lacour hale kontum na takamala anka jamana kono mi nani ministry nyogonyi uka nyogonyi era kon bolla keren na wala sa basigi hani la kana bisika na sabati anka jamana kon to gamna ani ka jenyo kura jenyo gami era kon be anka jamana ani ni je kuluba ni nyogonche no ye Nations Unies mawye Abdoulaye Job hale kon ya ira ka fasa ko ambe yoro mine ko sanko jakulu ni yara kon be fekana barala Mali jamana kon na ko yara kon be Mali jamana sharia bela jelen batu Mali jamana yara kon ba le ka sharia bela jelen bonya kuma haklala ka se fo minisma mo ka sebe mi yara kura kwara kosanina nga jamana fa kon ya ira ka fasa ko minisma mo kani sebe kura kon la ka nga jamana sharia ke se do ta kan shi minisma mo ko fo minisma mo ko la batu wala sa be nyogonya hayra kon be se ka teme nga jamana hani minisma mo ni nyogon cha to kam uka cha konna uklala ka setuni varonga kale ka chere binani kono to mi yara kon bonga fa ba konna uka kuma seruma Abdoulaye Job hale kon ayira ka fa ko be kritikla mo bulu wa kanga si ko ka kritikla mo ka jabi ma kono Lacour ale kelen ka kumata hale koni ya ira ka fasa ko oluka jakulu nore Nations Unies mo ye fokata se on ministre mo be baranyo ya mina kule era kon ba nyunu fe nu kon be fe kana baskini ben sabati anka jamana kono ko Mali jamana e sharia mita u yera kon ka baraka o sharia nunu kon nana wala sa fonyo ko hakon kana do baraka nana ko wa ko mine ka fasa ko mo munu yera kon mina ministre mo fe no yu ka mo falen falo nyu ku yera kon ko o ko ke anka jamana sharia kon nana alisa hameto o kuna foni kelen kona na mi na meta ministre nyamaka kuna funula no de shogel ko kala maiga aleni Nations Unies mo ka secrétaire hale no fene nyogonye ke no de Jean-Pierre Lacour
ɲɔgɔn ye senfɛ minisiri ɲɛma n'o de Choguel Kokala Mayiga ale y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana ani MINUSMA bɛ baara la kabi san 2013 wagati o min yɛrɛ baara yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ sariyaw kɔnɔna na ko maa si yɛrɛ kɔni tɛ Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni tɛ MINUSMA maaw fɛ ko MINUSMA mɔgɔw ka bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kurakurayara ko Mali jamana ye sariya kisɛ min ta ka ɲɛsin u ma k'u bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama ko wa k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ka baara kɛ ni o sariya kisɛ kow ye. A tilala k'a yira k'a fɔ sa ko Ivoirien ka kɛlɛkɛcɛden 49 min yɛrɛ kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'u jiginna ka sɔrɔ jamana kɔnɔden kelen kelenna t'a kalama n'u y'a yira k'a fɔ sa ko u kɔni bɛ MINUSMA mɔgɔw ka maaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye alimayikaw ka bolofara in ko o hokumu kɔnɔna na sa ko in ko ka kɛ ni ko ɲɛ yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ a la ko in k'a dira kiiri tigilamɔgɔ ma. Halisa n'an tora jamana kɔnɔna kunnafoniw la minisiriso min sigilen don tungarankew n'a kunkankow ɲɛnabɔli ma ale fɛnɛ bɔra ka Mali tungaranke 150 u taar'o kunbɛn an ka pankuru jigiso la o min dagayɔrɔ bɛnnen n'o senu ma ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bɔra Nigɛrikaw ka jamana kan min bɛ wele ko compatriote volontaire mɔgɔ n'u nan'u yɛrɛ ko ye anw ka faba kɔnɔna na ni maa ninnu ka nali senfɛ a kɛnɛ kan cakɛda min sigilen don tungarankew kunkanko ma fo ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔ ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka ni maa ninnu kunbɛn n'u kɔni jiginna Mali jamana kɔnɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 15 o tɛmɛnen ni miniti 45 ye ni maa ninnu u kunbɛn u y'a yira k'a fɔ ko kabini u bɛ Nigɛrikaw ka jamana kan ko test covid ka o kɛr'u la k'a yirala k'a fɔ sa ko foyi tɛ ni maa ninnu na min n'u y'u kunda cakɛda min kɛrɛnkɛrɛnnen don tungarankew ka kunkanko ma u y'u kunda yen ka san ko tile 2 in na ko wari dɔ yɛrɛ kɔni bɛna taga d'u ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na u ka faaba kɔnɔna na. Kunnafoni bɛ donna an ye jamana ɲɛmaa ka kunnafoni la n'o de ye Colonel Assimi Goïta ale ni gouverneur tun bɛ ɲɔgɔn ye min na jamana kɔnɔna na o y'a ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnenw ye min kɔni tun bɛna kɛ marada gouverneur fo ka taa se faaba kɔnɔna gouverneur ma o baara o kuncɛra kunu a kuncɛra ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba gouverneur ye min ni jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko o ɲɔgɔn dalajɛ in ko yɛrɛ kɔni bɛna to sen na wa ko kunu don o yɛrɛ kɔni bɛna fara don kɛrɛnkɛrɛnnen kan don min yɛrɛ kɔni ni o kɛra don kuma ɲɔgɔn ye jamana ɲɛmaa ale a ka lasigidenw ni ɲɔgɔn cɛ a ka faaba kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ sa ko min yɛrɛ kɔni ye nɛnɛ gouverneur fɛ k'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa wagati min yɛrɛ kɔni ko fɔlen don jamana kalafilikuraw kunkanko la ko o wagati ko yɛrɛ kɔni kana bɔ a ma u kɛrɛfɛ sa ko mɔgɔ bɛna t'u kɛrɛfɛ k'u ka baaraw la kɔlɔsi n'o ye minisiri min sigilen don jamana kunkanko ani dugukoloko ko ɲɛnabɔli ma n'ale yɛrɛ fɛnɛ de kɔni ye jamana kumada ye n'ale de Abdoulaye Mayiga ye ko o kɔni bɛna t'u kɛrɛfɛ k'u ka baara bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi. O kunnafoni bɛ taa n'an ye kalanko kunnafoni la minisiri min sigilen don kalanko kunkanko ɲɛnabɔli ma n'ale de ye madame Sidibe Dedo Usumani kunu ale ye ɔkɔlidenw ka jɔnjɔ laban baara dɔ koromokari n'a bɛ f'o ma ko brevet de technicien de la santé n'o ye lɔkɔliden minnu yɛrɛ kɔni bɛna kɛnɛya kunkanko kalanw kɛ nka a yirala k'a fɔ sa ko lɔkɔliso kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni y'u ka dayɛlɛ ka sɔrɔ u ni jamana ma bɛn a kan ka sɔrɔ décret t'u bolo jamana ma sariya kisɛ d'u ma k'a fɔ ko u ka lɔkɔliso ninnu dayɛlɛ ko o lɔkɔlidenw ko olu yɛrɛ kɔni ma se ka ni jɔnjɔ labanw kɛ o lɔkɔliso ninnu yɛrɛ sa u kɔni y'o tɔgɔ di maaw ma n'o yɛrɛ de kɔni ɔkɔliso min bɛ wele ko Institut National de Formation Croix-Rouge Malienne ko o tun b'a la ɔkɔliso min bɛ wele ko École de Santé de Kabala de Banginda École de Santé Baminata Dougouré École de Formation Agent de Santé École de Santé Bakari Diakité École privée de santé de Fana École de santé Mariam Diarra l'école privée de santé Univers Santé ko ni kalanso kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni n'u ka kalansow dayɛlɛ ko a yirala ka fɔ sa ko ni olu kalandenw yɛrɛ kɔni ma se ka jɔnjɔ laban kɛ bawo ko sariya yɛrɛ tun t'u bolo sa k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛ kɛnɛya kalanso dayɛlɛ jamana kɔnɔ halisa an bɛ to kalanko kunnafoni la minisiri madamu Dedo Usumani ale bɔra k'a bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɛ sa min n'a kɔni b'a yira k'a fɔ denmansa bɛɛ lajɛlen na ko ɔkɔlidenw ka jɔnjɔ min kɛra kɔsani na n'o yɛrɛ de kɔni ye defu ye k'a bɛ denmansa bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko o jaabi ko kɔni bɛna bɔ jumadon juillet kalo tile 29 kɛrɛnkɛrɛnnenya nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati ko a bɛna bila kalanden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka bolo kan walasa minnu yɛrɛ kɔni ye ni jɔnjɔn in sɔrɔ olu ka se k'a dɔn minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ m'a sɔrɔ olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se k'i ta n'i bila dɔn ni jɔnjɔn ko in kunkanko la
halisa hameto jamana konona kuna fonula jakulu kerenkere min sigilo no jamana sharia sumba faleni koma olu ye ɲɔgɔn dalaje kerenkere ne yake anga ɲɔgɔn dalaje sombe wulu ko sese bela uni parti politique ma o nyama no de Fuseni Samake hale koni ayira ka fasa ko parti politique mo kulu fanga ka boko sebe jamana la taganya ko la ulu fanga ka boko sebe jamana jonso kura ko la ko wala saka jamana kono den bela jeni hakilina ta do o min yere kono hu fora assise national de la refondation ko kum konna la non ulu koni ka sebe mo sebe mena ke jamana shara sumba ko ko mun konna na ulu ala tige uni politique ma ko ka nyogon ko ulu fene lame ulu fene ku ka wali ya odi jamana jonso kura kun kan kula ayira ka fasa ko politique ma fene ta temele ko alamsado kuni jamana kono don bela jele mena nyogon nunu jamana kono don kala nyogon yela ubu kunda marada mo ka mili kai ka segu ka mopti ga ko ubena uni ulu bela jele kele na bna se ka foke wala sa bela jele yere kono hakilina yemi jamana jonso kura ko la ko bela jele ki hakilina fo kulu seben ulu yere kono tena seben ka soro umma jamana kono din kele na hakilina nyin ngali ka nyonu yere kono ka seben bo seben mi yere kono mena ke jamana sharia sumba sebon na mo fo ko constitution de la nation. Ministre misiglo no jamana ko kan ko yana boli manade de Abdoulaye Diop ale fena ayira ka fosa kale kono bina lafiya mele ke jamana kono doni ka ken Ivoirian ka kele ka chede bina ni kono to mi minele no on nga faba kono na ayira ka fa koni kele ka chede bina ni kono to mi yina la ko mali jamana matogo ka wule ko jamana do yere do kono yala te ka fa kulu bina kuma wala sa ko intasma be se ka fa ka tuga na ko kum kono na ko togo ka kulu kele kumbo ko mali jamana yere kono fena sona togo ka ko wa ko mali jamana mi fa ko togo ka yere fena sonama wa kambe yorani mina sanko ko en ka be critique la mo bulu kan bala jelen kan sigi ko ka critique la mo yere kon ka sebe ma kono critique la mo ka jabi ma kono akula fonne betana yo ko kan ke barula o mi amita to ko kofi amala done ka fo ko to ko ka ministre misigle no critique la mo ko kan ko la fo ka se u ka ministre misigle no kuna fondi ko la lu bora ka sharia kura dota o sharia ko ne ayira ka fasa ko ni to ko ka fen fe yere ko ndiye u ka kelo fo ka se fintig la mo ko ka jawta ko ka bla bolo lo sra o sanfe ko nyangili bidi ka nyangili mi yere kon bita se fo sanduru kasola ko ba ko ni jamana yere kon be gela ya kon na ko yere kon te jamana jugu ya ko mo de kon be jado ta to ko jamana ka min ye keleke jay ka fo ke era kon bo bla bolo lo sra sa fo ki ka ira ka fo ko ni sanduru kasola do ko o kon bine mali kuna foni show jamana la ba woni ne be dance ka nga bi kuna fonu la nala ma bashi wara kana me nyoko sura shini kuna foni waro kana ka nganya no tsa samba fo kala ka bela jelen ni kisi ala ka bela jelen sa ko di ma hakambe